minisiriso min ɲɛsin bɛ sariya ko ani adamadenya hakɛ ma o ni ɛnda mali ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ ka kalan kɛ an ka jamana karamɔgɔw kun minnu bɛ kuranɛ kalan denmisɛnninw kunna walasa u bɛ se ka adamadenya hakɛ dɔn cogoya min na maa minnu b'u bolo u kana se k'u tɔnɔbɔ cogoya dɔw la ka fara u ka kunnafoni dɔwɛrɛ b'an bolo ka fara minnu kan sɔɔni an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye ninnu de bɛna kɛ bi tarata desanburu kalo tile 22 don kibaru bakurubaw ye aw dangana. Ayaw bisimila ko kura don kibaru kɛnɛ kan i n'a fɔ an da magara la bakurubaw la cogoya min na an ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ sariya ko ani adamadenya hakɛ kow ma o ni ɛnda mali ye bolodi ɲɔgɔnma kɛ bi sɔgɔmada in na ka kalan kɛ karamɔgɔw kun minnu bɛ kuranɛ kalan denmisɛnninw kun ni an k'u ma mɛtiri kuranikiw walasa u bɛ se ka adamadenya hakɛ tɔbɔtɔ cogoya min na maa tɔnɔbɔ k'o dabila denmisɛnnin ninnu u b'u bila ka taa warimisɛnninw ɲini walima k'u bila baara gɛlɛnw na u yɛrɛ b'o nafaw ta u bɛ se ka dabila u fɛ cogoya min na an ka kibara ɲinina Aminata Daɲɔ ale ni Bakari Kone kun bɛ yen a kɛra carte furu des jeunes na an ka u ka sɔrɔlenw lajɛ. Ni ye Mali jamana kɔnɔdenw jate bɔ kɛmɛ sara la 50 de ye denmisɛnninw ye minnu si bɛ san 18 duguma o denmisɛnnin caman de bɛ minnu ka hakɛw bɔsilen do u la k'u bila baara kologɛlɛnw na u si ma se minnu kɛli ye i n'a fɔ forokɔnɔ baaraw feerew baarakɛdenya gerebuya olu n'u ɲɔgɔn tɔnɔbɔ wale ninnu caman de kama ni kalanbolo sigira k'a ɲɛsin morikalan karamɔgɔw ma. Bi lajɛrɛ bɛ boli kalansen kan kalansen mun n'an k'a ma tubabukan na traite des personnes et pratiques assimilées ayiwa o ye i n'a fɔ jɔnya ni wale min bɛ ta adamadenw tɔnɔ bɔli kan donc an ye a laɲini ka an baarakɛɲɔgɔn dɔw ka kulu ladɔnniya ka kunnafoni d'u ma ka u bilasira ani ka dɔnniyaw falen nin wale ninnu kan o kulu tɛ dɔwɛrɛ ye o ye an ka morikaramɔgɔw ye ani an ka karamɔgɔw minnu bɛ denmisɛnw kalan kuranɛ la sabula an y'a ye k'a fɔ olu caman bɛ yen bi surtout Bamakɔ kɔnɔna la ani an ka dugubaw kɔnɔ denmisɛnnin caman bɛ sɔrɔ bɔlɔn kɔnɔ bi n'a bɛ f'o ma ko garibudenw donc an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ fili caman b'o yɔrɔ kɔnɔna la donc pour que fili ninnu ka tilen ayiwa an y'a kanu ka kalansen sigi kalansen mun bɛ tali kɛ tile 3 kan pour que ni karamɔgɔ ninnu ka se ka kunnafoni sɔrɔ kunnafoni min bɛ tali kɛ adamaden tɔnɔbɔ kan ani sariya minnu talen don Mali kɔnɔ a kɛlɛli kama ani mɔgɔ minnu mana sɔrɔ a kɔnɔna la u kan ka ɲage cogo min na. Tile 3 kalan in kɔfɛ laɲini ye mun ye o ye de k'a fɔ bɛɛ ka faamuyali sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la karamɔgɔ ninnu k'a fɔ kalan wajibi ye kalan ye a kɛra tubabu kalan ye a kɛra mori kalan ye a kɛra baaradege ye wajibi ye denw kalanni ye walasa jamana yɛrɛ ka yiriwa mais den o den ni kalan o kalan n'a bɛ kɛ a bɛɛ kan ka kɛ hukumu dɔ de kɔnɔna la n'o ye hakɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya denw ka hakɛw ayiwa ni tile 3 baara in kɔfɛ laɲini ye mun ye o ye k'a fɔ karamɔgɔw fɛn fɛn bɛ ni kunnafoni ni kalan in sɔrɔ u bɛɛ k'a dɔn denw ka hakɛ ye mun ye denw ka hakɛ mun kan ka bonya ani denw kan ka bila kalan kɔnɔ minɛn mun kɔnɔna la walasa denmisɛnninw minnu bɛ don morikalan na u ka se ka kalan in kɛ k'a faamu k'u nafalan sɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma kɛ tɔɔrɔ y'u ma k'a sɔrɔ a ma kɛ dankari y'u ka hakɛw la kelen filanan o ye anw minnu bɛ baara in na an ka se ka danfara kɛ karamɔgɔ ɲumanw ani bandiw ni malangolo minnu bɛ dugu kɔnɔ n'olu bɛ denmisɛnw kɛ tɔnɔ jagokun ye ka denmisɛnw kɛ tɔnɔbɔlan ye k'u fara ɲɔgɔn kan k'u bila sirabadaw la ka taa wariw ɲini ka na d'u ma walima ka t'u bila sɛnɛkɛyɔrɔw la ka o musakaw sɔrɔ ka d'u yɛrɛ ma donc ni danfara sigira nin bɛɛ la an ka u bɛɛ dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na ayiwa wale minnu talen don n'o ye sariya ye olu bɛ se ka waleya ka ɲa donc an bolo ni tile 3 baara in kɔfɛ an bɛ se ka morikalan sira kan an bɛ se ka sanuyaba kɛ mun bɛ se tali kɛ karamɔgɔw ni morikalandenw yɛrɛ k'o dɔn ka bɔ minnu bɛ fɛn wɛrɛ la bɔlɔn kɔnɔ mun tɛ morikalan ye ani minnu bɛ ko wɛrɛ la mun tɛ karamɔgɔya ye donc o b'a to baara ka se ka kɛ k'a sɔrɔ fili caman t'a kɔnɔna la. An ka jamana ɲɛmaaw ye sariya dɔw sigi sen kan tɔnɔbɔ kɛlɛli kama san 2012 ni maa min minɛna o wale kɛli la
ko ɲangili bere n'a da o tigi kun. Sariya mun talen no o ye de mɔgɔ mɔgɔ ni i minɛna nin wale sugu la ayiwa i kan ka ɲage ayiwa o ɲageni o minan fɛrɛfɛrɛlen don a fɛrɛfɛrɛlatigɛlen don sariyaw siratigɛ la nka an bɛ mun fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wale don wale mun ni a bɛ ani suɲɛni fo ka taa se mɔgɔ faga ma a bɛ se ka kaɲɛ nin bɛɛ la parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ i mɔgɔɲɔgɔn bila fɛn na k'a tɔnɔ bɔ walima k'a kɛ jagokun ye ayiwa e jatelen don mɔgɔ nigɛrɛ gɛlɛ fɛ n'an b'a fɔ o ma ko criminel donc o sariyaw sun bɛ yen minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o tigilamɔgɔ ninnu kama donc anw tɛ sariya appliquer mais anw ta ye ka u ɲini k'u lakodɔn k'u kofɔ sariya tigilamɔgɔ ye olu kan ka baara mun kɛ u k'o kɛ walasa a mɔgɔ sugu ninnu ka bɔ an ka jamana kɔnɔ u ka bɔ an ka sigidaw kɔnɔ pour que sigida ka se ka kɛ sabatilen ye. Ni tile saba kalan in bɛna kɛ morikalan karamɔgɔ 50 de kunna u y'a yira k'a fɔ ko a bɛna nafa caman de se olu ma. Baara de b'an bolo min kalifala an na Ala b'an ɲininka baara min na alikiyama jɔ don min ka bɔ an ma o ye ka kuma kuranɛ kalanbaw tɔgɔ la o kuma an ni maa minnu bɛ jɛ k'o baara kɛ fo an k'an janto an yɛrɛ kun na kosɛbɛ an bɛɛ de ye maliden ye an bɛɛ kelen ye bɛɛ b'a dɔn kuranɛ bɛ daminɛ na Mali kɔnɔ yan ale de ye Mali sigi wa Mali b'ale de bolo an b'an kalifa don a la o kuma o ye min fɔ ko taamadenw baara in b'o de kan an yɛrɛ bɛ an yɛrɛ ye o taamadenw cɛ la maa minnu bɛ u ni kalandenw bɛ yɛlɛmini ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la ayiwa o de ka ca an fɛ yan ka bɔ jamana na ka taa jamana wɛrɛ o man ca an fɛ kosɛbɛ wa o kuma mun y'o kɛ an k'o to an kan ka an ɲininka mais yanni sariya ka ta a kan mais sariya min taara a kan a ka ca Alahu Taala fɛ o da kan an yɛrɛ ka lafiya bɔda ye an ko kuranɛ kalan jamana in kɔnɔ an tun b'a kalan cogo min na hali sisan o de bɛ yen i bɛna sɔrɔ karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye kuranɛ kalan k'a durusi a dan dɔ de ma n'i y'a wuli ka bɔ a ka sunɔgɔ la waati o waati n'i ye yɔrɔ min fɔ a ye a b'o f'i ye ale ta y'o de ye n'i taara o fɛ yen ni i taara o fɛ ka taa kuranɛ kalan i mana kalan ka tila kuma min na k'a durusi k'a dɔn i bɛ segin yɔrɔ jumɛn o ye faso ye n'i sigira faso la ka taa ayiwa o hakili sigi ka taa u ka nisɔndiya u ye min ɲini ka taa sigi u ma i bɛna sɔrɔ alihamudulilayi rabil alamin o dugu la o ɲɔgɔn kalanbaa tun tɛ an yɛrɛ tun bɛ kuranɛ kalanbaa ɲini an bɛɛ bɛ na ni denw ye ka n'a d'a ma a bɛ o kalan daminɛ san 1 san 2 a dun ma tila a b'a fɔ dugutigi n'alimami ni somɔgɔw ye n b'a fɛ ka taa nin kitabu masina kalan nin dugu masina karisa fɛ yen o la n b'a fɛ aw ka denw minɛ yanni ka na mun bɛ fɔ a ye ayi abada an y'u d'i ma de i k'u kalan kuranɛ na o kuma i bɛ taa n'u ye de a yɛrɛ bɛ déplacer n'u ye ka taa o dugu la ani denmisɛnw bɛ taa o de kɛra an ka taamaw ye n'o tɛ n ye min fɔ an bɛ nin de dɔn an ka taama kɔnɔ mais an ka frontière ninnu na an ni minnu bɛ frontière la ka don ka bɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ n ye min fɔ fɔlɔ a bɛ sɔrɔ o de fɛ n bɛ taa nin kitabu kalan a karamɔgɔ bɛ yan a karamɔgɔ bɛ yan n bɛ taa kalan fɛ an bɛ frontière la n'o tɛ Mali kɔni kɔnɔ an ka déplacer n'an ka kalandenw ye ka taa jamana wɛrɛ la a ka dɔgɔ dɛ u kɔni bɛ na u bɛ n'an fɛ yan n'u ka kalandenw ye hali Sénégal ni bi tɛ u ka kalanden bɛɛ lajɛlen k'a ye de o kuma jamana in sigilen bɛ o de la an kɔni baara in diyara an ye. Alhamdulillahi u nana ka kalan mun bolo da ka ɲɛsin an ma a bɛna nafaba de las'a ma
k'a d'a kan an yɛrɛ tun mago b'a la an yɛrɛ tun bɛ k'a ɲini pour que tɔgɔtiɲɛ mun bɛ ka da an kan pour que an ka se ka bɔ o kɔnɔ k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ garibudenw minnu bɛ fɛnw ni siraw la olu tɛ kuranɛ kalandenw ye k'a d'a kan en 2017 an yɛrɛ recensement ba dɔ kɛ ani gouvernement an y'a kɛ ɲɔgɔn fɛ o recensement in na an taara Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na mais a sɔrɔla k'a fɔ mɔgɔ 100 o 100 mɔgɔ mun ye mori kalanden ye karamɔgɔ b'a la a bɛ taa kalan yɔrɔ mɔgɔ 3 de sɔrɔla la boîte in bɛɛ lajɛlen de y'a ta mais comme anw de fɔlɔla boîte fɔlɔla ka ye garibuw de kunda donc mɔgɔ ye boîte nin ta k'i jɔ sirada la a bɛ f'a ma ko garibudeni ani kuranɛ garibu olu tɛ kelen ye an ka laɲini tɛ k'a fɔ mori kalanden tɛ se ka bɔ k'a fɔ a ka bɔ sɔgɔma depuis 6 heures a jɔlen bɛ goudron da la fo 0 heure o tuma la ale tɛ kalan kɛ wa donc n'o kuma yɛrɛ fɔra maa hakilima o mankan ka don i hakili la an bɛ ala fo ka ala waleɲuman dɔn gouvernement ka nin hakilina ye an yɛrɛ bɔ o hakilina in kan k'a d'a kan anw yɛrɛ baara caman k'a la ka kɔn biɲa an bɛ continuer fana an dalen tɛ an sunɔgɔlen tɛ depuis an bɛ association de district de Bamako la AMECBA ka bɔ o la ala y'an dɛmɛ bi an kɛra fédération ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen kuranɛ karamɔgɔw u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn dɔn u bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya sɔgɔma o sɔgɔma ni dugu jɛra kibaruya bɛ yen an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen k'a dɔn ni karamɔgɔ bɛ déplacer ka taa yɔrɔ min an bɛ b'a kalama an b'a dɔn donc ni gouvernement yɛrɛ nana bi ko anw ka sigi an ka kuma ko juguman mun bɛ anw cɛla la pour que an bɛɛ lajɛlen ka se ka o tɔmɔ k'o bɔ jugumanw na ni ala sɔnna tile 3 in na fɛn o fɛn kan ka kɛ ni ala sɔnna an b'a bɛɛ lajɛlen fo inshallah tigi nafaba de b'a la tɔnɔbɔ dɔ fana ye baarakɛden musoman minnu bɛ so kɔnɔnaw la minɛcogo jugu ani jɔnya wale baaraw la ka wuli ka baara daminɛ kabini fajiri fɔ su nka u tɛ sara cogo ɲuman na wa u tɛ dumuni ɲuman sɔrɔ sango fɛrɛ bɔ ni o tɛmɛna ka bɔ yen chrétien catholique olu ka baɲumantɔn jɛkulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u ɲɛsin bɛ ka maaw kɔni dɛmɛ ni o ye dɛsɛbaatɔw ye u ye hakili jagabɔ kɛnɛba sigi bi hôtel Maïva la an ka jamana kura ni o ye Mali kura ye o bɛ se ka jɔ cogoya min na jɔn ni jɔn kan ka jɔyɔrɔ jumɛn fa malidenw an kan ka mun ni mun kɛ walasa bɛɛ lajɛlen hamina ye min ye ni o ye jamana kura ye o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na an ka jamana minisiri min ɲɛsin bɛ yɛlɛma kuraw bolo daliw ma o kun b'a kɛnɛ kan fo ka taa se an yɛrɛ ka kibaruya ɲinina Umar Tarawele ma a y'an sɔrɔ min na an ka jɛ k'an ɲɛmadaw fɛ kile jagabɔ nin a bɛna kɛ Mali de kan Mali kura bɛɛ ko ka Mali kura jɔ Mali kura bɛ se ka jɔ cogo di o de kama an ye parti politique wele an ye société civile mɔgɔw wele an ye religieux wele diinɛ mɔgɔw wele ka na an bɛ se ka Mali kura jɔ cogo di yala an ka danbe ninnu munna u tununna an bɛ se ka segin n'an ka danbew ye cogo di danbe an ka du kɔnɔna na ani an ka ekɔliso la ni fan caman fɛ parce que tant que danbe ma fɛ an ka danbe kɔrɔ n'an ma tɛmɛ n'o ye a ma nɔgɔ Mali kura nin tɛ se ka jɔ bon min ye parti politique ta fan ye o ye élection ye bɛɛ b'a fɔ ko ni élection daminɛna nabara b'a la président ou bien mɔgɔ mun bɛ sugandi mɔgɔ t'i da la u b'a fɔ ko namara kɛra munna an bɛ se ka o namara o bɔ a la wala mɔgɔ min sugandira bɛɛ ka dɔn k'a fɔ nin cɛ nin bɛɛ bɛ nin fɛ nin ye an ka Maliden kura ye Caritas Mali an bɛ yan kabini 1959 an créera Église catholique ka jɛkulu de don an bɛ baara kɛ n'a fɔ ka mɔgɔw dɛmɛ ka min ye jiko ye min ye dumuniko ye mais sama damadɔ nin na an ko n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ dumuni na n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a ka se k'a yɛrɛ ta f'i ka taa politiki fan fɛ walasa mɔgɔ mun bɛ mɔgɔ kura mun bɛ sugandi k'a kɛ mɔgɔ layidu ye o de b'a to an bɛ se ka dumuni di mɔgɔw ma an bɛ se ka ji di mɔgɔw ma on va vers le développement en soi. C'est-à-dire, le développement ne peut pas se faire sans des hommes qui sont élus et qui partagent les vraies visions de toute la population. An kɔni bɛ foli de kɛ dɔrɔn parce que
bara min filɛ nin ye ko ka mara ɲɛkura yɛlɛma donc baara ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ kelen baara tɛ ministère kelen ka baara tɛ gouvernement kelen ka baara tɛ nin ye jamanaden bɛɛ de ka baara ye bɛɛ niyɔrɔ bɛ nin ko in na yɛlɛma tɛ se ka kɛ ni adamadenw yɛrɛ ma falen k'u hakiliw falen k'u jogow falen fɛn caman de nana tiɲɛni an ka jamana kɔnɔ donc an b'o wele da de kɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ i niyɔrɔ bɛ nin ko in na fɛn fɛn bɛ ko ɲalen fɛ u ka an dɛmɛ a ko la an ka se ka jamana in dilan fiɲɛ minnu donna an ka kow la k'olu bɔ a la an ka se ka taa dolo ɲuman kan vraiment min bɛ an kunna wolo min b'an ka jamana k'an ta ye min bɛ hɛrɛ sabati an ka jamana kɔnɔ. An ka jamana minisiriso min ɲɛsin bɛ yɛlɛma kuraw ani mara segili so ma ni o ye ministère de l'administration territoriale et de la décentralisation u ye lajɛba kɛ u jabala la min kɛnɛ kan wele bilala politiki tɔnw olu ma ɲɛmaw ma bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka hakili jagabɔ kɛ yɛlɛma kura min kan ka kɛ an ka sariya sunbaw ani kalafilikow la bɛɛ lajɛlen hakilina bɛ se ka don a la cogoya min na a kɛra bi wulada in na u yɛrɛ jabala la. Agence Vogue maaw olu kɔni ye ɲɛnajɛba kɛ sibiri su ka dugu jɛ kari la min kɔni kɛra u ye lakɔkɔli min kɛ denmisɛnninw kunna défilé de mode la o tɛ dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin minnu bɛ tailleur warabaw olu ka fini don ni ka a jagoma jira ka taama walasa a nege bɛ se ka don maaw la cogoya min na u ye sɛbɛn d'u ma ni o ye seereya sɛbɛn ye ka jira k'a fɔ u ye baara in kɔni ɲɛ dɔn a kɛnɛ kan an ka kibaruya ɲinina Tijani Sidibe tun bɛ yen a y'an sama min na an ka jɛ ka an ɲamadaw fɛ. nisɔndiyara kosɛbɛ parce que tiɲɛna mɔgɔw bɔra wele bilala bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔw bɔra a kɛra nisɔndiya ye a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔna la donc n bɛ jama bɛɛ lajɛlen fo n bɛ agence promoteur bɛɛ lajɛlen fo n bɛ styliste bɛɛ lajɛlen fo n bɛ maison des jeunes fo précisément le directeur parce que a y'an dɛmɛ an ka soirée ko la kosɛbɛ a n'an ka partenaires donc n bɛ foli belebeleba bila u ma nin ye promotion fɔlɔ ka sortie de donc an bɛna promotion wɛrɛw ta labɛn parce que a tɛ dan nin kelen dɔrɔn ma donc a kɛ kun ye ka se ka mannequinw caya Bamakɔ yan nɔ donc deuxième promotion kan ka don sɔɔni nin y'u siɲɛ fɔlɔ ye ka défilé de mode kɛ parce que u nana tuma min na u tun tɛ baara in ɲɛdɔn an y'u former pendant 3 mois donc 3 mois de formation kɔfɛ u ye min dege baara in kɔnɔna la u formera cogo min na o y'o de yira u somɔgɔw ni jama silamɛw la fini ninnu bɛɛ bɛ kala yan nɔ de fini ninnu bɛɛ bɛ bayɛlɛma yan nɔ de a fini fanba bɛɛ lajɛlen ye bɔgɔlanw de donc a finiw bɛɛ lajɛlen bɛ dilan yan nɔ o bɛ don yan nɔ an ka artisanw de b'a baara kɛ donc an tailleur b'a yɛlɛma k'a kɛ don fini ye k'a feere mɔgɔ ma k'a jira diɲɛ mɔgɔw la quoi bon an ka baara in a dɛmɛbaga ko ka dɔgɔ dɔɔni parce que o yɛrɛ de kɛlen don k'an sɛgɛn an ka baara in kɔnɔna la nous ne sommes pas du tout soutenus an dɛmɛnen t'a la kosɛbɛ ten mais dans les jours à venir surtout avec la 9 TV n ka émission dama dama bɛ yen n'o ye street fashion ye ani relooking féminine ani sigikurunin n'ala sɔnna ma an b'o boliboli la à partir de janvier 2021 an bɛ baaraw daminɛ n'ala sɔnna ma. nisɔndiyara kosɛbɛ su in na parce que déjà ni an ka culture an y'a valoriser su in na à travers les différents défilés donc vraiment content na et puis j'ai vu que Mali halisa n'an y'an banba an bɛ se ka an ka culture bila en valeur et j'encourage toujours les initiateurs et je serai toujours là pour les aider. bi kɔni nisɔndiya kɔni o tɛ fɔ ka ban yɛrɛ ka yɛlɛ ni jama sɔnni bamanan mɔgɔ o mɔgɔ nana nin ko in koɲɛ na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada la a tɛmɛna hɛrɛ la donc ala ka se ni bɛɛ ɲuman ye mannequinat la nin ye siɲɛ fɔlɔ la nka tailleur la n b'a la nin kabini fitinin bɛ tailleur la nin koɲɛ in kɔni komi i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min ko in mɔgɔw y'a miiri ko min ye o tɛ n'a ye mɔgɔ minnu jɛ bɛɛ bɛ se ka na i denw tɔgɔ sɛbɛn a la a ko in kɔnɔna na ko caman b'a kɔnɔna na quoi i n'a fɔ théâtre film a bɛɛ b'a kɔnɔna na donc tailleur yɛrɛ domaine kɔnɔna na nin bɛɛ de b'a la. Bon ni kun y'an ka attestation remise de mɔgɔ fɛn fɛn y'u sen b'u kɔnɔ kɔrɔ ka na a diyara n ye a bonyara ma parce que denmansaw fɛnɛ bɛ n'a dɔn ko mannequinat tɛ ko lankolon ye manamana ko tɛ u bɛ se k'u hakili latigɛ n'u denmisɛnninw ka denmisɛnninw b'a la a kanu tun bɛ ne na depuis ni bi tɛ bon dɔ de kɛra sababu ye k'an lase nin agence la et puis n y'a formation fɛnɛ kɛ a formation de bɛ kɛ bon sisan n tilala formation na diplôme di de tun bi bon ne bɛ se ka min fɔ bogotigini tɔ minnu yɛrɛ bɛ ko mannequinat ka d'u ye mais u bɛ ka mɔgɔw ka rumeur lamɛn ko baara ɲɛnɛman tɛ mɔgɔ lankolon baara don u k'o b'u kunna baara lankolon tɛ mɔgɔ lankolon de bɛ mɔgɔ n'i ye baara kanu ka ban i bɛ se k'a nɔ bɔ a la i ka mɔgɔ tɔw fɛnɛ la convaincre k'a yira ko manamana ko tɛ.
fiers de notre culture. o kibara ninnu de bɛ taa n'an ye jamana kɔkan kibaraw la an ye dɔw salo ka fara ɲɔgɔn kan aw ye an ka sɔrɔlenw lajɛ. Ayo bisimila kɔkan kibaraw kan an b'a daminɛ farafina tilebiyan fan cɛncɛn ka jamanaw la jɛkulu min ka baara ɲɛsin bɛ kurudukow kɛlɛli ma ni o ye Interpol ye k'u ye wulikajɔ sabati Mali, Niger, Burkina ani Côte d'Ivoire jamanaw kan k'u tɛgɛ dara mugu pɛrɛnta ani taji yuruguyurugulen caman kan. Kibara in kɔni lasera Interpol ani Nations Unies maaw fɛ tɛnɛn tɛmɛnen farafina tilebiyan fan jamana 4 kofɔlen wulikajɔ dɔ bolo dara Interpol maaw fɛ novembre kalo tile 30 ka taa bila décembre kalo tile 6 la u ka wulikajɔ in u y'a tɔgɔ da ko kafo ni jamana 4 ninnu pankurujigi kɛnɛw fo ka taa se a dancɛw ani pɔriw la u y'u tɛgɛ da ni yuruguyurugu fɛn cɛjuguw kan. An bɛ don coronavirus kunkako kibaraw la ko farafin jamanaw kan k'u yɛrɛ kɔlɔsi coronavirus banakisɛ la ko baw an bɛ don min na ko bi ko dongo do dɔ b'a la ka fara banabaatɔw kan farafin dugukolo kan. Cakɛda min ɲɛsin bɛ banako jateminɛli ma farafinna o y'a jira k'a fɔ kunna sini ko coronavirus maa minɛta sera maa 2 million ni tila ma ka ban ko bana in juguyan bɛ Afrique du Sud, Maroc, Egypte ani Ethiopie jamanaw la ka tɛmɛ farafina jamana tɔw kan. Ko ani farafina tilebiyan fan jamanaw la ko coronavirus b'a la ka ɲɔɲɛ ni yɔrɔ kofɔlenw na ka caya. An bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko Burkina Faso ko bana in ɲɔɲɛlen don o yɔrɔ la kosɛbɛ. An bɛ taa Tanzanie jamana kan ko kɛlɛ ye Burundi jamanaden minnu boli ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka t'u ɲɛma dogo Tanzanie jamana kan n'u bɛ wele ko réfugiés ko u ka ko kɛn bɛ jɔrɔna ko ye an bɛ don min na ko bi ka da kan ko jamana fila in kun bɛnna kan uti kalo tɛmɛnen ko ni san laban sera a jariw ye a ma jaw ye k'u na segin ka taa u bɔyɔrɔ la nka baɲumankɛ tɔn dɔ ni ale bɛ bɔ Burundi jamana kan ale y'a jira k'a fɔ ko maa ninnu na ko maa 50 bɔɲɔgɔnko ko dankarila olu ka adamadenya la ka ban ani ko maa 170 bɔɲɔgɔnko ko olu tununa kabini san 2015. Tabarikala ni ko fɛn fɛn daminɛ i k'a laban ni ne bɛ dan sigi bi don kibaru la min labɛnna Nefti jama bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɔnɔna na an b'aw fo ka waleɲuman dɔn a ka ɲamadali a n'a ka tulomajɔ la ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan an bɛna kibaruya kuraw lase aw ma Ala ka su hɛrɛ caya.